Ayiwa an balimaw aw ni ɲantuma kibaruya min b'an bolo kala daw tulo kan o de ye k'a fɔ ye ko kamalenin dɔ ko ale joginna ka juguya kasara dɔ la n'o ye siraba kasara ye a yirala k'a fɔ ko o siraba kasara in yɛrɛ ko o sɔrɔla polisi dɔ de nɔfɛ o ka fɔla ko kamalenin n'a terikɛ dɔ de tun bɛ ka bɔ dugu kɔnɔ k'u bɛ ka taa k'u selen Lafiyabugu garawali fanfɛ yɔrɔ in na ko polisi mobili dɔ tun bɛ yen ko o mɔgɔ kelen y'u signalé ko k'u jɔ ayiwa ko kamalenin m'o faamu ko a bolo ko u n'olu tɛ k'a tɛmɛra n'a ka sira ye ko pɔni fanfɛla la Lafiyabugu garawali kelen in na yen nɔ ko polisikɛ dɔ bolila ka bɔ dibi la ni ka a fili u ɲɛ a ma ɲɛ min kɔ sa ko a ni polisikɛ in ser'u ɲɔgɔn ma ko wa ko u binnen ko u joginna ka juguya yɛrɛ de ko kamalenin ko ale kirinna wa ani min bɛ ɲɔgɔn fɛ ko u bɔsira ko polisikɛ masina min kɛra sababu ye nin ko in ka kɛ sa ale yɛrɛ y'a dɔn k'a fɔ ko kojugu kɛra tuma min na k'a balila k'i dɛn ka tunu ko fo tɛmɛsenna dɔw de ɲɛna maa fila ninnu ma ni ka u sɛnsɛn ka se n'u ye dɔgɔtɔrɔso la u y'a yira k'a fɔ fɛnɛ tuguni ko dɔgɔtɔrɔw y'a fɔ ko kamalenin k'a ka joginni kɔnɔna na k'a dagɛlɛkɛ k'o tɛ se ka baaraba kɛ sisan nɔ k'a somɔgɔw fɛnɛ y'a fɔ k'olu tɛna plainte kɛ contre X n'o ye ka ɲini k'a dɔn maa min ye nin ko in kɛ o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen kibaruya wɛrɛ min b'an bolo kala daw tulo kan o de ye k'a fɔ ye ko o conseil islamique min bɛ Ansongo o président ko o fatura ayiwa ko o fatuli sɔrɔla de ko a bɔtɔ Ansongo ni ka taa dugu dɔ la n'o ye Kunga ye ko kilomɛtiri 23 Ansongo kɛrɛfɛla la yen nɔ ko a ka kurun de dafirila n'a ye ayiwa a yirala k'a fɔ ko kurun in dafirila kabi tɛnɛ don ko u ye ɲininiw kɛ ko ɲininiw ma lasabati nka ko kunun de ko u taara bɔ su kan Ansongo kurun in dafiri yɔrɔ la yen nɔ k'u ye fɛɛrɛ kɛ ni ka a sutura ayiwa an balimaw ni kibaruya nin de tun bɛ an bolo kala daw tulo kan aw ni ce aw ka kulomajɔ la